An b'aw fo ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila Serifila TV ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan fɛn minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ ni o jɔra hakiliw fɛ ka sigi o ka walasa faamuya bɛ se ka bonya a da fɛ an bɛ a fɔ aw ye ko aw dangana ka daminɛ ni an ka jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka weleda ye ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ni chrétien diinɛ ɲɛmaaw walasa u bɛ se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye jamana bɛ se ka basigi cogo min wele maa minnu ye a jaabi Haut Conseil islamique ɲɛmaa Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa ani katolitikiw ka ɲɛmaa ka taa se protestante ɲɛmaa ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan a senfɛ u y'u da don jamana ko la ni jamana ɲɛmaa ye baaraw minnu bɛ se ka boloda ka se ka jamana basigi an ka jɛ k'a ɲɛmada sɔrɔli fɛ. Marsi kalo tɛmɛnen an ka jamana la jarabila ni kasara caman ye walasa ka se ka fura ɲini o gɛlɛyaw la ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a kanu ka sigi ka fɔ don ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye Mali jamana ka se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ silamɛ jɛkulu min bɛ wele ko Limama Ligue Malien des Musulmans et Érudits du Mali jamana ɲɛmaa ni olu ka sigi tɛmɛnen kɔfɛ a ye wele bila Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa Mohamed Diko Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seydou Chérif Ousmane Madani Haïdara Bamako cardinal archevêque son éminence Jean Zerbo ani l'AGMPM délégué général révérend docteur Nou Ag Infa Yatara silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la imam Mohamed Diko ani an karamɔgɔba a Seydou Chérif Ousmane Madani Haïdara ye kɔrɔfɔta ni ka waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma ka da ni sigi hakilina tali kan ka sɔrɔ wele kun yɛrɛ kuma dantigɛ u ye Allah tanu ka barka da Allah ye ka salli ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka jamana kuntigi ni a jɛɲɔgɔnw fanga baara la ka bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔw ni an ka maakɔrɔba minnu bɛ yan ka foli di bɛɛ lajɛlen ma kuma in tɛ kɛ kuma jan ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ kɛ jamana la Ala ka an dusukun fara ɲɔgɔn kan Ala ka an kɛ kelen ye salamu alaikum wa rahmatullah Ala folen kɔfɛ an n'an sɔlilen ko Ala ka kira kan ni Muhamadu don sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an bɛ an ka foli ɲɛsin jamana kuntigi ma n'o ye Ibrahim Keita ye k'an ka foli ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma k'an ka foli ɲɛsin minnu welela bɛɛ nana wele lajɛ o ye bonya ye a k'an ka fo n kɔrɔkɛ bɔra sisan ka kuma n'o ye Haut Conseil président ye Cheikh Mohamed Diko n hakili a ye min fɔ kuma tɛ se ka tɛmɛ a kan mais comme a kuma daminɛ na an balimakɛ min ye kuma lase a y'a fɔ ko an ka président y'a bolo bɔ jamanaden bɛɛ nɔfɛ min bɛ opposition na min ye silamɛ ye o min ye fɛn wɛrɛ k'a y'a bolo bɔ bɛɛ nɔfɛ ko bolo bɔ in sira de kan ko ani opposition mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani an ka jamanatigiw ye ɲɔgɔn ye ani an ka limama n'o ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'a n'olu ye ɲɔgɔn ye bon o bolo bɔ in sira fɛ komi a ma walawala mais n'a sɔrɔla toujours bɛn ɲinini de don ka don jamana in kɔnɔ an hakili la mɔgɔ minnu k'u dalen bɛ Ala la u dalen bɛ lahara la olu de ka kan ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bi bɛn ɲini ka don sigiyɔrɔ la ka don jamana kɔnɔ ka don kabila kɔnɔ an y'o de kalan an ka sɛbɛnfɛnw na an ye min kalan alakira nɔ na sallallahu alaihi wasallam ani an ye min kalan ala ka kuranɛ na o de ye an ka bɛn i'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la aw bɛɛ aw kana fara n'aw farala a fanga bɛ dɔgɔya n'aw fanga dɔgɔyara jugu bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o kan anw y'o kalan ni wele kun ye nin de ye ne bɛ nin de fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Chrétien diinɛ tɔgɔ la jamana maa ɲɛmaw ka miirina ɲuman in fora cardinal Jean Zerbo fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a fana tun bɛ ka ɲininkali caman tɛngu a la kɛnɛ in sigikun laɲini kan. Amina ko fɔlɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen na bi n'o kama ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɔ kabini mankan in wulila an ka jamana kɔnɔ
don o don n'a ma fɔ nin ma damadɔ ye ɲi tora la u bɛ fɔ an ye ko ma damadɔ k'olu bolila ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ la ale Bamako bɛ yan an tɛ se k'an da don a bɛɛ lajɛlen la min kɛra kɔsa in na an bɛɛ b'a dɔn mois de mars kɔnɔna na jateminɛ yɛrɛ la n'i y'a kɔlɔsi kabini mois de janvier daminɛ ka se mois de mars la tiɲɛni min kɛra jamana in kɔnɔ ala de b'a dɔn ala ka yafa ma koyi bawo tiɲɛni k'a ɲɛsin adamaden ma k'a mɔrɛ a ni la o kɔni dɔ masa ala fɛ la vie humaine est sacrée nka kabini mankan in daminɛna don o don dɔ de bɛ fara o hakɛba in kan k'o kɛ an ka jamana in kɔnɔ a ka bon hakili ma nka a fura bɛ ala bolo o tuma na an bɛ dugawu de kɛ adamaden o adamaden tora nin diɲɛ in na fo ka se sisan ma an ye minnu kɔmɛ an ma minnu kɔmɛ o ala ka kɛ o bɛɛ lajɛlen jateminɛman ye. Mali Églisiw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Association Groupement de l'Église et de la Mission Évangélique Protestante du Mali délégué général n'o ye Dr Nou Ag Ifa Yatara ye a ye bonya segin jamana maa ɲɛmaw ma olu minnu sɔnna ka jamana kɔnɔdenw ka welewele madakanw jaabi ni ka wele bila diinɛ ɲɛmɔgɔw ma u kana jɛ ka kuma jamana lahalaya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya min ni o bɛ Mali jamana kɔrɔyan fan fɛ ni o kɛlen do k'ale yɛrɛ kamana gan bi. Lada do ka sanga ni Imam Husseini ka bangeni ye ni o ye kira Muhammadul Mustafa nema ni kisi bɛ a ye mɔde ye silamaya dɛmɛtɔ Ansar bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ basigi min bɛ ɲɛnamaya Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara fɛ a senfɛ min ye Imam Husseini ka ɲɛnamayaw ye dabi do o la ko walawala jɔyɔrɔ minnu yera a la silamaya dinɛ a la pasali la ɲinanda kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn avril kalo tile 8 tɛmɛnen ye Bangoni Janginɛbugu Sirifila duba la min ye maa ɲɛma caman ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛmada sɔrɔli fɛ. Silamɛw bɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansaru an'u kanumagaw u bɛ taa mɔgɔ kɛmɛ caman na minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sadusi Waza kalanso kuruba kɔnɔ komini 1 na Bamako faba kɔnɔ ka bɛn ni tɛnɛndon avril kalo ye walasa ka daliba masa waleɲuman dɔn ani ka nisɔndiya ni Imam Husseini bangeni ye n'o ye Alakira kisi ani nɛɛma b'a ma ale mɔdenkɛ ye ka kɔn an fa ani an karamɔgɔba nali ɲɛ a ka kalanden 2 olu ye kɛnɛ ɲɛnamaya ni Imam Eli Husseini ka tarikuw ye n'a ye jɔyɔrɔba minnu fa silamɛ diinɛ dɛmɛli ɲɛtaga sira kan ka sanga ni nɛgɛ kaɲa 23 waati ye an fa ani an karamɔgɔba a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ka fara Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔba kan a ye kɛnɛ lasɔrɔ kɛnɛ min n'a kun falen do ni Ansaru ye ka fara u kanubagaw kan ka bɔ Bamako fantan naani bɛɛ lajɛlen na. An bi su min na o ye Seydina Husseini ka bangeni su de ye Seydina Husseini min ye Alakira mɔden min na a jɔra Alakira kɔfɛ a fa kɔfɛ n'o ye Seydina Ali ye ka kɛlɛ kɛ silamɛya ɲɛda kama silamɛya ɲɛnamayali kama komi silamɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɛ cogo min na an fana b'a a fêter o cogoya la ka an ka adhésion ka an ka majigi jira ka ɲɛsin Alakira bɔnnaw ma an b'u kɔ sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ an karamɔgɔ a Sherif Ousmane Madani Haidara a ka kuruba in kɔnɔ madrasa kuruba in kɔnɔ yan nɔ kɛnɛ in de falen do jama bi an bi a ka bɔ hakili ma an karamɔgɔw b'a ta cogo min u b'a bila ten sisan an filɛ ɛri min yɛrɛ la ni karamɔgɔ yɛrɛ a Sherif Ousmane Madani Haidara ale yɛrɛ de filɛ ni ka laseliw k'an ye. Nin kɛnɛ in kɛra kumada ye an fa ani an karamɔgɔba bolo a ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Fédération Ansardine Internationale ma ka da u ka dongo do wuli ka jɔ kan ka ɲɛsin Mali jamana jɔli ma ka fara dɛmɛli kan k'a daminɛ Mali jamanadenw dɛmɛli la baloko siraw fɛ san o san ni ɲɔbɔrɛ 10 kɔ dili ye dɛsɛbagatɔw ma walasa kɔngɔ kana kɛ maliden si sababu ye ka sababu kɛ sentanya ye kɛnɛya min n'o ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ fɔlɔ ye min ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o don ba la walasa jamanadenw ka kɛnɛya ko ka se ka sabati ni an fa ani an karamɔgɔba ka yamaruya ye Fédération Ansardine Internationale a kɛra misaliya ɲuman ye silamɛ tɔn tɔw cɛla bi
ka da kan u sera ka kɛnɛyaso min jɔ Mali jamana kɔnɔ bi a bɛ t'i jɔ centre de santé 10 na olu cɛla 6 o bɛ baara la an bɛ donni min na i ko bi. Anisaruw ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma a ma sɔn ka bɔ kuma la fewu f'a ye sabali ɲini ka ɲɛsin Ansar tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a kelen kɔ ka hakilinajigin kɛ ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Alakira ka kumakanw na ka ɲɛsin a ka denbaya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imam Ali Hussein ale min yɛrɛ ye nin kɛnɛ in sigikun sababu ye. Ni karamɔgɔ n'a bɔnnaw tɛ kira bɔnnaw wallahi u kun dugura ka fɛn bɛɛ dugu tan karamɔgɔ yɛrɛ fo sababu ɲuman an ti ɲin'a kɔ nin bɛɛ sababu bɔra ale de la o kuma la an b'a fo k'a barika da si jan kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o da n'a bɔnnaw ma. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin don ninnu ɲɛnamaya don ninnu ɲɛnamayali minnu n'o o b'an surunya Alakira mɔdenw na mɔden minnu bɛ yen nɔ n'olu ma Alakira kɔbila minnu ye silamɛya dɛmɛ n'u jɔra kɔrɔ silamɛya min n'an tora kan siga foyi t'a la an ka ɲɛnamaya an b'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ ka tila ka lahara ɲuman sɔrɔ tuguni. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara a dɔnna ni min ye n'o ye malidenw suli ye ka kɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya kan ka fara sabali ani yafa ɲɔgɔnma kan walasa Mali jamana danbekɔrɔ bɛ se ka segin a ma a y'o lada lakile ka sanga ni Useni ka nin anniversaire ta ko 13nan kɛnɛ ye édition 2019. Bamako section ni o ye silamaya dɛmɛtɔ Ansara musolakaw ye olu taara bɔɲɛna Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ ɲɔngɔnbɛ ba in a kɛra madrasa so Saad Ziwa Zala Bangoni Jɛngɛnɛbugu Sherif la duba kɔnɔ sigida Galela min ye ADN Mali ma ɲɛma caman ye olu kun bɛ kɛnɛ kan a denbaya kun bɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara bolo. Nɛgɛ ɲɛ 17 wagatiw la an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye a sɛbɛkɔrɔ kunbɛnna ni bonyaw ni wasaw ni nisɔndiyaw ani zikiru dumanw ye nin diinɛ musoba ninnu fɛ ni o ye Bamako section Ansaru musow ye Ala kama jɛ min bɛ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ni musoba ninnu cɛ a bɛ senna kabini wagati jan tɛmɛnenw na an ka musokɔrɔba ɲuman ni ale Bamako Ansaru musow ka ɲɛmaayaw kɛ ka tɛmɛ ni o ye Mama Kulubali ye Ala ma hinɛna na ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ani musoba caman de b'u la minnu ni olu fana ye Ala ka wele jaabi ka se nin balolen ninnu ma i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi olu de kɛra musoba fɔlɔw ye minnu ni u ye u yɛrɛ di Ala ka diinɛ dɛmɛ ni siratigɛ kan ni ka wulikajɔw boloda ka an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye ka hakilina ɲumanw ni miiriya ɲumanw ta ka ɲɛsin a ma cogo min na a ka se ka Mamadu diinɛ lase i n'a fɔ a laɲinina Ala fɛ ni o yɛrɛ de kɛra an karamɔgɔ ka Bamakɔ sigi sababu ye fo kana se jɛkulu sigili ma sen kan ni o ye association Ansardin Islamiya ye min ni u ni diinɛ cɛbaw jɛra ka baaraw kɛ ni hali bi o baaraw de bɛ senna o kadara kɔnɔ san o san u bɛ ni foli akilina ta ni kana bɔ an karamɔgɔ la an nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan bi an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara muso bɛɛ lajɛlen nana bi kana ale fo ka bonyamasegin ka a ye an bɛ karamɔgɔ fo don o don an sigi o sigi an b'a fo an wuli o wuli an b'a fo nka bi don in kɛrɛnkɛrɛnlen don ka na a foli la ni foli bɛ sen na a mɛnna kabini 84 kɔnɔna la an bɛ jɛ an bɛ taa karamɔgɔ fo karamɔgɔ ye anw bɔ fɛn caman na a y'an bɔ fili la ka Ala ka sira tilenɛ ɲuman jira an na ka baya layidu 6 k'o fɔ an ɲɛna an ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a kɛ Ala ka kisi bi i kan lajɛrɛ in baaraw ma dan dama ka bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye kɛnɛ dɔ fana mini a bɛ kɛ sababu ye Ansaru musow bolo ka hakilina yiraw kɛ ɲɔgɔn na ni ka ɲɔgɔn la faamuya fɛn camanw kan i n'a fɔ furu ɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw ka se muso ka muɲu ni sabali ni majigiw ma ani fɛn caman wɛrɛw a lajɛrɛ in sen fɛ Bamako section Ansaru musow nisɔndiyara kosɛbɛ ko olu nimisi wasalen don ni an karamɔgɔ ye ka da ka wulikajɔ baaraw kan Mali kolosumani siraw kan a ka ja buna adamadenw bɛɛ lafiyali siraw kan o bɛɛ kɔfɛ u sɔrɔla ka labana ni u ka kalikanw kurakuraya an karamɔgɔ ni a ka denbaya ɲɛkɔrɔ minnu ni olu b'a yira k'a fɔ ko u bɛ a kɔ fɔ ka taa se u ka ninakili labanw ma an bɛ kɛnɛ min ka bi wulada in na nisɔndiya kɛnɛ don ani bonyamasegin kɛnɛ ka ɲɛsin jɔnni ma jadikɛla muɲulenma n'o de a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka fara ɲɔgɔn kan
kabi wulada in na kɛ ale tɔgɔ la mun kama a ye min kɛ muso ye a n'a ye jɔyɔrɔ min da diɲɛ ye karamɔgɔ ka laɲini ye diɲɛ ka lafiya an bɛ dugawu kɛ a ye ala k'a yɛrɛ lafiya a hamina ni bɛɛ ni kelenya min ye nin jamana in kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala k'ale yɛrɛ kama ala ka jamana kolo suma ala ka bɛɛ ni kelenya sabata a kɔnɔna Amsardini muso Bamako yan nɔ komite tɛ yen komini tɛ yen ko muso bɛ yɔrɔ min na k'a ma se Janginɛbugu an karamɔgɔ Asheri Usman Madani Haidara bara yan bi ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na ani basigi kɔnɔna na k'u bɛna ko kana an karamɔgɔ fo o ma fɔlɔ bi la o ma fɔlɔ kunu na o ye o daminɛna kabiri an ka peredanti ba ala ka hinɛ la Mama Kulubali ale tile la ale de ye nin daminɛ n'an ye ko an karamɔgɔ a mana kɛ togo togo n'anw ɲɛw bɛ ɲɔgɔn na an ka tile kelen ta an ka na bɔ a ye an n'a ka sigi ka ɲɔgɔn masala ka na duwawu ɲini a fɛ ka duwawu k'a ye ale de y'o laɲini an fil'o laɲini de kɔnɔna na o kuma an bɛ a fɔ ko an bɛ tasibila k'ale ye ko ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na Seydi Sherif Usman Madani Aidara ye ni musoba ninnu tare kosɛbɛ a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnneyala ni musoba ninnu olu minnu ni u bɛ ka kɔkɔrɔma don depuis donni min na a ka kalan fo kana nɔgɔya don kow la a ma ɲinɛ u ka ɲumanw kɔ wa fana ka kumaw kɔnɔna na a ye tasibilaw kɛ ka ɲɛsin musobaw ma jɛkulu in kɔnɔna na minnu ni an dabama ka wele sera u ma ka se silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ sanumanba ye min ni a ye sous-section musow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani komite musow a kɛra sababu ye fana musoba ninnu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin tɔnden dɔw ma ni bonyamasegin jɔnjɔnw dili ye u ma fɔ ka taa se an karamɔgɔ ma Seydi Sherif Usman Madani Aidara Minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ani a dɛmɛbaw ba ɲumankɛlakaw u jɛra k'u ka tako naanina kɛnɛ ɲɛnamaya tako naanina min don a ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli de ma u kama ko investigateur vida o baaraw kɛra dabɔkun de ye ka se ka denmisɛnnin zaya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ baara in kɛra ka bɛn ni araba avril kalo tile ta ye dunanjigiso hôtel Sheraton na Bamakɔ an ka jamana maa ɲɛmaa caman kun bɛ a kɛnɛ kan boloci minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin banaw kɛlɛli ma min n'a bɛ sɔrɔ rotavirus fɛ ale ye siraw ye min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka kɔnɔboli kɛlɛli la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnneyala Mali jamana o de kama Mali jamana ye nin vaccin ninnu don ba la min n'a bɛ kɛlɛli kɛ ka ɲɛsin rotavirus ma n'a farali ye u ka baara bolow kan min n'a bɛ fɔ ma programme national de vaccination systématique o min sigira sen kan ani ɲinancɛ o bɛ taa san caman na jateminɛw y'a yira k'a fɔ a y'a jɔyɔrɔ yira nin banakisɛ in kɛlɛli la. Ami bɔra ka daminɛ sansan bana in bilalen bɛ denmisɛnninw ka kɔnɔboli bana de kan. Kɔnɔboli bana ninnu an ye ɲɛɲinini k'a la kabini san 2008 an ka jamana kɔnɔ ani jamana caman kɔnɔ. O ɲɛɲinini ninnu san 2013-2014 nana se an nana faamuyaba sɔrɔ a la denmisɛnninw ka kɔnɔboli bana. O faamuya y'a to an sera ka na ni boloci fura kuraw ye an ka jamana kɔnɔ. Bana dɔ b'a la n'o ka jugu denmisɛnnin ma kosɛbɛ fura t'a la n'a y'a minɛ ni ala yɛrɛ tɛ a bɛ taa n'a ye. O tɔgɔ ye ko rotavirus o de bɛ kɔnɔboli juguman ani fɔnɔ bila den na juguman kosɛbɛ yɛrɛ. Ala y'a kɛ an y'o vaccin sɔrɔ ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ janvier kalo 2014. Kabini o nana fo bi o kɔnɔboli in fanga jiginna kosɛbɛ. Mais an ye baara o bɛ don min an ka jamana kɔnɔ an ye baara wɛrɛ daminɛ. Baara min b'a to an bɛ se k'a dɔn boloci kura min nana kɔnɔboli in kama a nafa yera wa a nafa ma ye ka jateminɛ kɛ o kan. Ala y'a kɛ o baara de ye san 5 sɔrɔ bi. Donc an y'an jɔ ka nafa jate bɔ sisan. An b'o jateminɛ de la bi. A yirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jɔnkala boloci ye nafaba ɲɛ an ka jamana. Mali jamana gouvernement n'a ka minisiriso ye min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinnen don kɛnɛya ani bɛnsɛnya koɲɛw sabatili ma a kelen don ka dɔ fara wulikajɔ kan su ani tile min b'a to Mali jamana denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin vaccin in nasɔrɔ u somɔgɔw mana kɛ lahalaya o lahalaya la fantan ka fara faman kan bɛɛ lajɛlen denw dama ka kan ni nin boloci ninnu kɛli ye ka daminɛ Bamako faba kɔnɔ fo ka taa se Bamako togodaw ma. A kɛra sababu ye bi kɔnɔboli in kan ka denmisɛnnin caman minɛ a m'olu minɛ a tun kan ka taa ni caman ye a ma taa n'olu ye
donc an bɛ Ala fo ka barika da k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'an ka population fo ka Mali dɔgɔtɔrɔw fo dan tɛ foli min na ka Mali dɔgɔtɔrɔw fo u ka baara la parce que boloci nin kɔnɔboli boloci nin a bɛ Mali dugu fan 14 bɛɛ la o buguda tɛ yen min mɔgɔ tɛ dɔ sɔrɔ a la yɔrɔ min ka nɔgɔ o n'o ye Bamakɔ ye a bɛ yen yɔrɔ min ka gɛlɛn o n'o ye Mali fan tɔw bɛɛ ye a bɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo an b'an dɛmɛbaga bɛɛ fo gouvernement dɛmɛbaga fɛn fɛn sen bɛ nin boloci baara in na an b'u bɛɛ fo k'u barika da an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara nin kan nin ka kɛ sababu ye an mana nin jaabi yira an n'an dɛmɛbagaw la ni gouvernement na gouvernement k'a fɔ k'an ka continuer a fɛ. Nin boloci ninnu sigilen sen kan ka ɲɛsin rotavirusi kɛlɛli ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ a kɛra kɛnɛya nɔgɔyali sira ye wa sɔrɔ ani yiriwa sira kan a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ o fan fɛ wa a ma dan dɔrɔn ka denmisɛnninw ni na kisi nka a ye dɔ bɔ gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu kun bɛ kɛnɛya nasiraw kan fo ka taa se sɔrɔ siraw ma gɛlɛya minnu sɔrɔli sababu kun ye bana ye min n'a kun bɛ sɔrɔ rotavirusi fɛ ka tuguni a sera ka dɔ bɔ fantanya la ni ka labana ka ba don Mali jamana sɔrɔ a n'a yiriwa siraw la. An ka jamana kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɔgɔn bɛɛ ba o kɛra ka bɛn ni avril kalo tile 11 alamisa ye Centre international de conférence de Bamako CICB la an ka minisiri ɲɛma ni o ye Sumeilu Bube Mayiga ye jamana ɲɛma tɔgɔ la ale kun bɛ kɛnɛ kan baara caman olu bolodara min bɛ se ka to hali bi kɔɔri sɛnɛ a bɛ se ka don bala an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔli fɛ. Mali kɔɔri sɛnɛlaw u ka kuluba o y'u ka lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min senfɛ u da bi se san nata o kɔɔriko lahalayaw ma o kadira kɔnɔna na u y'a kanu ɲinan san kɔnɔ ka kɔɔri tɔni miliyɔn 1 kɛ kɔɔri sɛnɛ ale ye nafasɔrɔ siraba ye an ka jamana kɔnɔna na min nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana musakakow la sabula jateminɛna a yirala k'a fɔ ko maa miliyɔn 4 Mali kɔnɔ olu ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ kɔɔri sɛnɛ ma wa u dahirimɛ bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ na Mali kɔɔri sɛnɛlaw ka ɲɛmaba n'o ye Elhaji Bakari Togola ye ale y'a yira k'a fɔ ko u ka ɲinan laɲini n'o de ye ka kɔɔri tɔni miliyɔn 1 kɛ ko a hakilina ɲuman bɔra jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la bari sabu k'a da kan a kɛlen bɛ ka dɛmɛ min ta ko ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛlaw k'o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. N'an bɛ fɛ tɔni miliyɔn 1 ou bien tɔni miliyɔn 2 ka sɔrɔ wajibi don an ka fara usine kan usine kɔrɔ mun bɛ yen an ka se k'o moderniser k'o kɛ kura ye an kana da o ma an ka se ka kɔɔri yɛrɛ bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan tɔni miliyɔn 1 n'an y'a sɛnɛ k'a wurusi dɔrɔn k'a mugu ta ka taa ji jɔ wɛrɛ ma ka baara kɛ c'est peut dire k'an b'an ka jamana fa donc n'an sera k'a sɛnɛ k'a wurusi yan ka tila ka bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan donc baara ko min ye fɔlɔ a bɛ caman k'o la donc ne ta ye k'a fɔ a tɛ se ka kɛ ne kelen tun tɛ se k'o fɔ a bɛ se ka kɛ ne kelen tun tɛ se k'o fɔ mais cikɛlaw nana kɔɔri sɛnɛla dugu o dugu a bɛɛ ka représentant bɛɛ yan olu ko k'a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ kumana a bɛɛ y'a mɛn dɔw ye tɔni miliyɔn 1 ni 200 000 fɔ muso yɛrɛ an balimamuso min kumana ko tɔni miliyɔn 1 ni 400 000 k'o yɛrɛ bɛ se ka kɛ donc o bɛ ne ka kuma sɔnji la. Jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita anw Sikaso filiyale an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ e ye sabula nin kɛnɛ in kan n'an bɛ fɔ an bɛ kɛ fitiriwale usine kelen fana bolodalen don min ye kɔɔri wurusi usine ye ni o kan ka jɔ dilan Kɔlɔnjɛba bɛɛ b'a dɔn Kɔlɔnjɛba fana ye cercle min ye yɔrɔ don yɔrɔ min bɛ kɔɔriba sɛnɛ kosɛbɛ mais ni kɔɔri wurusi waatiw sera u ka kɔɔriw de bɛ ta ka yɔrɔ janw sɛgɛrɛ donc o baara fana vraiment an bɛ jamanakuntigi fo la parce que an b'a dɔn nin bɛna kɛ sababu ye hali bi Kɔlɔnjɛbakaw bɛ ka baara min kɛ ka belebele de fara a kan. Kɔɔri sɛnɛlaw ladɔnniyara lajɛrɛba in senfɛ k'a yira k'a fɔ ko belebeleba farala kɔɔri sɔngɔ kan lajɛrɛ in kɛra sababu ye kɔɔri sɛnɛlaw k'a dɔn k'a fɔ ko belebele de farala kɔɔri sɛnɛta kan min kɛra sababu ye ka Mali jamana k'a kɛ jamana ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛ na farafinna gun kan n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka jɔyɔrɔ fɔlɔ k'o d'a ma Mali jamana yan san o san a bɛ CFA miliyari 2 o n'a nɔnkanfɛn o don kɔɔri sɛnɛ la min jara CMDT n'ale ye cakɛda ye min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ kɔɔriko lahalayaw ma an ka jamana kɔnɔna na o ɲɛma ka foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka nin hakilina ɲuman in na ka ɲɛsin Mali kɔɔri sɛnɛlaw ma. PDG y'a fɔ cogo min na nɔgɔko minanko président yɛrɛ y'a fɔ a ka mɔgɔw ye minnu bɛ se ka dɔ fara kɛnɛ kan u ka dɔ fara kɛnɛ kan mais a fanba bɛɛ bɛ bɔ arrondissement na dɔ de bɛ na fara arrondissement kan je crois que o bɛ se ka fɛn sɛnɛ min ka ca n'o ye i yɛrɛ y'a mɛn u yɛrɛ da salle kɔnɔ dɔw ko tonne miliyɔn 1 k'o ka dɔgɔn ko ka da o sanfɛ premier ministre yɛrɛ y'a fɔ
ne tun b'a gɛrɛfɛ ne ko n ko min kan ka daminɛ sisan o ye 3 ye n'an y'o baaraw daminɛ sisan a ka ca Ala fɛ ni hakɛ sɔrɔla kɔɔri tonne 1 million baara bɛ se ka kɛ a bɛ se ka wusu ne y'a jate minɛ fana salon kɔɔri min sɔrɔla 728 tonnes technicien tun ko capacité tɛ tɛmɛ 600,000 ne dɔɔnin kan pourtant a bɛɛ wurusura ka bɛn n'a wagati ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɔɔri sɔngɔ san 2019 ka taa bila san 2020 na ko buruburuni farala kan bari ɲinan san kɔnɔna na a kilo o kɛra 55 ye jamana minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔla a ye foli ani barakada kɛ ka ɲɛsin nin kɔɔri sɛnɛla ninnu ma ni ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila u ma yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ni laɲini o bɛ se ka sabati cogo min na ka sanga ni ɲɔgɔnbɛ dɔ ye min b'i boloda jago bina k'u ka Mali jagokɛlaw ni Turki jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ forum Maliano Turka a bɛ kɛ ka daminɛ avril kalo tile 17 ka taa se a tile 18 ma Chambre du commerce et d'industrie du Mali ni o ye jagokɛlaw tɔgɔlaso ye u ye ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ dɔ sigi senga ka bɛn ni alamusa ye min nzenfɛ u ye wele da kɛ ka ɲɛsin an ka jamana jagokɛlaw ma u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'u sen don baara in na ka sabu kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jago de yiriwa jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Turki jamana ani Mali jamana ye ni kunnafoni di kɛnɛ in sigila sen kan walasa ka Mali sɔrɔ bosobaw ladɔnniya ka fɔ avril kalo tile 17 ani a tile 18 nata Turki sɔrɔ bosobaw olu bɛna tile 2 baara la an ka jamana kɔnɔ o kunnafoni di kunbɛ barisabula Mali sɔrɔ bosobaw ani Turki sɔrɔ bosobaw faralen ɲɔgɔn kan o bɛ an ka jamana sɔrɔ bodanw latagaɲɛ kofɔ an bɛna événement dɔ organiser Siraton na 17-18 ni mois in na donc an ka partenaire dɔ bɛ yen nɔ ko DEIC o ni délégation dɔ bɛ nalen o délégation bɛ wele secteur damadɔ la énergie renouvelable ani télécommunication équipement de défense ani infrastructure sojo ninnu o y'a ɲini an fɛ an ka mɔgɔ ɲini minnu bɛ nin secteur ninnu na pour que olu ka kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que relation dɔ établir u cɛ pour que se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan et en mettre là au bɛɛ kɔfɛ secteur caman bɛ yen mun ma cité ninnu kɔnɔna la Mali fana mun de b'an fɛ yan an bɛ se ka mun yira u la k'a fɔ u k'a fɔ u ka mɔgɔ ye u kana investissement kɛ o la comme aw b'a dɔn cogoya min na chaque pays a ses avantages comparatifs fɛn caman b'an fɛ yan mun ma lakodɔn an y'a ɲini k'a fɔ an bɛ agence dɔ bɛ yen ko fara an bolo kɔrɔ olu ka opportunité mun bɛ Mali la ko u fana yira jama la pour que n'u taara u k'o information di u ka mɔgɔ ma u kana investissement kɛ yan jamana foyi tɛ développer ni ma partenaire dɔ sɔrɔ i yɛrɛ la aw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ comme anw ka baara de ye ka mɔgɔw kala ka don ɲɔgɔn na ka relation établir u cɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔw kunnafoni ka tila k'u dɛmɛ u ni u ka partenaire ka ɲɔgɔn ɲɛ ka sikafɔ kɛ ka bɛn partenariat dɔ kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka mɔgɔ kana investissement kɛ yan Chambre de commerce tɛmɛnen kɔfɛ ministre so min ka baara ɲɛsinnen don jagoko ma an ka jamana kɔnɔ o secrétaire général tun bɛ kɛnɛ kan a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin Mali homme d'affaires bɛɛ lajɛlen ma san o san Mali opérateur économique u bɛ taa Turquie ou bien olu fana bina c'est dans ce cadre que cette année Turquie opérateur de bina yan ka na rencontrer donc minnu ni minnu bɛ taa ɲɔgɔn fan fɛ ni énergie ko don ni défense ko don walima ni BTP ko don donc u ka se ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ e de bɛ na ne de bɛ na d'accord an ka taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo jumɛn na donc u bɛ dɔ ta an fɛ an fana bɛ dɔ ta u fɛ an bɛ yan o de kama a bɛ maliyɛnw sɛbɛn ma u nana u bɛ u ka engouement ka bon nin ko in na bon n bɛ mun ɲini halisa u k'a ta u sɛbɛn la parce que c'est comme ça on peut se développer s'ouvrir au monde an ka i ka a lajɛ mɔgɔ tɔw bɛ mun kɛ n'i sera k'o fana k'i fɛ yen a fana bɛ taa ten fɛ baara caman bolodalen no ni tile 2 ɲɔgɔn dalajɛ in kɔnɔ wa Turki homme d'affaires caman bɛ na walasa u n'u bɔɲɔgɔn maliyɛnw ka ɲɔgɔn ye o de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ ka fɔ ye k'a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye